entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de uni tungarange ulafiyali kama sojoko la e maa min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka a sɔrɔ a la I jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o t'a bannen dɛ e maa min bɛ yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma so sarako la o tuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ taa I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ ka kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o tuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'a t'u ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la cɔyi entreprise Jangine Samake Construction o tuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Biye tɛnɛ juin kalo tile 10 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka balolɔ sira kelen na bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ni y'o waati selen ye ka foli belebeleba ta ni k'a di an filɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma minnu sigilen bɛ France Amérique Espagne Tunisie Maroc o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen Afrique jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la foli belebeleba an b'o di aw ma kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ ka u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ lalawurili senfɛ walasa ka se ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni kisi karɔgɛlɛntinɛ tigilamɔgɔw olu juguya la cogoya min na hukumu kɔnɔna la juma tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2024 JIM kɛlɛkɛcɛ dɔw kɔni u n'u ka kɛlɛkɛminɛw u taar'u yɛrɛ di anw ka fintigilakaw ma a kɛra tesita ale bɛ an sɔngo o lamini na a yirala k'a fɔ an ka fintigilakaw kɔni ye kunnafoniya min ni ka o di kɛlɛkɛcɛw ma o kɔni bɛ ka don u kulo kɔni fɛ k'a yirula k'a fɔ k'u kana u yɛrɛ di an'u ka kɛlɛkɛminɛw yani dangakari u ka buna hadamadenya la ka taga a fɛ ni wagati na an ka fintigilakaw kɔni bɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka san d'u ma. Dɔgɔkun kelen o de bɛ ani seliba seli ale cɛ ni wagati na saga kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sifinakaw faaba kɔnɔna la olu kɔni kelen don ka u wasa don saga feerew olu la walasa u bɛ se ka u ka seli musakaw ni ka olu sɔrɔ cogoya min na olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ni o ye sifinakaw ye ko ni wagati na maa yɛrɛ kɔni tɛ ka na saga yɛrɛ kɔni ni ka o ɲininkali kɛ k'a sababuya kɛ saga ale da gɛlɛyali o fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na 15 bukaw fɛ yen nɔ saga kɔni I b'ale ye fan bɛɛ lajɛlen o kɔni fɛ nka o n'a ta bɛɛ saga ale tɛ ka se k'a san saga feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko bagan dumuni yɛrɛ kɔni ale da gɛlɛlen don kosɛbɛ olu bɛ se ka sɛfɛ wari 5000 ni ka o de don saga ninnu olu ka balo la o de la sa ko minnu bɛ fɛ ka taga saga san u ka taa saga ninnu san teliya la walasa olu fɛnɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na. Tina bɛ fɔ maaw ka secrétaire général kɔni ale minɛni ni ka a datugu ni o ye Amadu Nbaye o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye olu bolo minnu n'u kɔni ye baara bila ni ka o boloda kabi dɔgɔkun tɛmɛnen ko ni Amadu Nbaye kɔni ale ma labila bankiw ale ni station olu si kɔni tɛna baara kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ u y'a yira k'a fɔ ko baarabila kɔni ale bɛ to sen na fo ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo ka taa fɔ ko Amadu Nbaye kɔni ale bilala wagati min na.
dɔgɔkun tɛmɛnen na yanni hiji baaraw kɔni ulu ka daminɛ hijiden maa ba 300 de bɛ yen nɔ minnu lulu kɔni gɛnna ka bɔ Arabi Saoudite jamana o kɔnɔna la ka sababuya kɛ bugunatigɛ sɛbɛn jɔnjɔn kɔni tun tɛ ulu bolo min b'a yira k'a fɔ ko u yamarualen don ni ka hiji ka o kɛ Arabi Saoudite jamana o kɔnɔna la. Arabi Saoudite lakana tigilamɔgɔw ulu kɔni ye kunnafoniya ni ka a cari ko n'i y'a ye kɔni u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ni ka olu bun kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye san 2015 ye waleya jugu min kɔni ni ale kɛra Arabi Saoudite jamana o kɔnɔna la min ni maaw kɔni ye ɲɔgɔn digidigi kosɛbɛ fo maa 2300 bɔɲɔngo olu kɔni ni tora a la u tɛ fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔni ka kɛ u ka jamana o kɔnɔna la. Ameta tamani ka kunnafoniya olu kɔnɔna la fɛn min ye kalanden maa 100 bɔɲɔngo ye unu u somɔgɔ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan min ni tɛgɛko o nafa kɔni taara ka taa ɲɛfɔ olu ɲɛna walasa tɛgɛkobaliya kɔni bɛ kɔlɔlɔ min ni ka o lase maaw ma dan bɛ se ka sigi o la cogo min na a baaraw kɛra juin kalo tile 6 tɛmɛni a kɛra kalanso min kɔnɔna la o de ye bari kobe kalanso ye direkaw olu fɛ yen nɔ baara labɛnbaw yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko maa o maa kɔni e bɛ i tɛgɛko safinɛ o la i bɛ kisi bana suguya caman o de kɔni ma ani ka denbaya nin baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen musaka o bɔra Norvégien pour les réfugiés maaw olu de kunna. Kotoba ale bɛ ba ye sigida la ba ye ale bɛ Kaɲɛba o lamini na ni wagati in na Sekotoba dugulamaw olu y'a yira k'a fɔ ko jiko gɛlɛyaba o kɔni bɛ olu kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ dugu mun bɛ bɛɛ ko pompe kelen de kɔni bɛ a dugu o kɔnɔna la pompe min ni dugulama bɛɛ kɔni bɛ taga ji ni ka o bɔ a la ni dugu jɛra ka ban nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o pompe kelen kɔni fɛnɛ o tiɲɛna u bolo dilancogo kɔni fɛnɛ ma sɔrɔ a la u ka kɔlɔn kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni jalen Sekotoba musolakaw olu kɔni mana wuli sɔgɔmada fɛ u n'u ka denmisɛnninw ka taa ji na fo su araba konjo a dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ji sɔrɔ o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye u bolo ka tila ka fara gɛlɛya kan tuguni sirako fɛnɛ bɛ Sekotoba maaw olu la ni wagati o la sira tɛ u bolo ka fara jiko gɛlɛya o fɛnɛ kan u y'a laɲini jamana marabagaw fɛ ko ka dɛmɛ d'u ma walasa u bɛ se ka bɔ jiko gɛlɛya ale kɔnɔna la cogoya min na. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sifinnakaw ni dolanciko koɲɔgɔnw ma ni o ye Abdula Kasim Fɔnba ye ale kɔni n'a jɛɲɔgɔn u taara bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ burukinabew ka dolancilaw olu ye Mamadu Konate ale kɔnɔna la karidon juin kalo tile 9 san 2024 bɔ ɲɔgɔn ye laɲini o ye fɛn min sa o de ye ka taa foli kɛ dolancilaw olu ye ka tila k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw olu kɔni ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ o la u ka dolanci min ni a bɛna kɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ min ni a kan kɛ bi juin kalo tile 10 san 2024 26 mars ale kɔnɔna la yan nɔ. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa Niger jamana ale kɔnɔna la Niger ni États-Unis kaw olu ka kumaɲɔgɔnya sira olu bɛ ka bɔ a fɛ min ni u ye fɔ ka bɛnkɛ mai kalo tile 19 san 2024 k'a yira k'a fɔ ko u ka kɛlɛkɛcɛ min kɔni bɛ Niger jamana ale kɔnɔna la olu kɔni ye bɔli ni ka o daminɛ kɛlɛkɛcɛ maa 260 bɔɲɔngo olu kɔni bɔra Nigerianw ka jamana o kɔnɔna la k'a ladɔnniya k'a fɔ ko Américainw ka kɛlɛkɛcɛ 946 o de bɛ Nigerianw ka jamana o kɔnɔna la k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɔ dɔɔni dɔɔni. Fana ye maa bayirika caman olu de kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen akarakaw olu fɛ yen nɔ akara o y'u ka faba kɔnɔna o ye ka bɔ ka u ka nisɔngoya kɔni o yira ka sababu kɛ kurantigɛ banbali min ni o bɛ u ka jamana o kɔnɔna la cakɛyɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka baara ka o kɛ kurantanya ale fɛ sannikɛlaw tɛ ka na feerekɛlaw olu tɛ ka se ka taa feerew olu la o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya sa minnu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ taa kuran kɔ olu bɛɛ lajɛlen ka baara o jɔlen don. Faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye a ka wasabulon ni ka filenkolonci k'a da kolonci kunu sɔrɔ ka sababuya kɛ ko fɛn min ye européen de l'extrême droite française olu kɔni ye san sɔrɔ ale kan a ye kunnafoniya ni ka a di a ka jabaraso o la k'a yira k'a fɔ ko wasaden kalafili kɔni o bɛna kɛ juin kalo tile 30 natɔ a tako fɔlɔ tako filanan o bɛna kɛ juillet kalo tile 7 san 2024
Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garzega kɛra ni kunnafoni damadama de bi tɛnɛndoya na ni k'a da kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya jɔna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ